Foli ani tanu wala ɲɔgɔn ka kɛrɛnkɛrɛn ka di filɛbaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma denmisɛn ani maakɔrɔba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ ye aw bisimila ka émission mandi ka yiri kɛnɛ émission ka balimakɛ na denkɛ fɛ Sila Gawolonjɛ ni professeur Makan Sise bi jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ sɔrɔ yɔrɔ si Zigiri plus numéro 1 de l'actualité musulmane na Allah sɔnna ma Morikɛ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N'an donna yiri kɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ foli kanubaw ma fɔlɔ alhamdulillahi rabbil alamin allahumma inna as'aluka bi haqqi abdukal karim an tarzuqni bil karimati dahimati wa ni'matil wasihati wal hijabil muhammadati fɔlɔ Sila an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn o kɔfɛ an ti ɲinɛ kɛrɛnkɛrɛnnama an bɛ foli ta k'a ɲɛsin an ka Zigiri plus yɛrɛ promoteur ma o kɔfɛ an b'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ an ti ɲinɛ an bɛ an kanubagaw fo kɛrɛnkɛrɛnnama an kanubaga minnu bɛ Abidjan jamanaw kan ani an kanubaga minnu bɛ Burkina ani an kanubaga minnu bɛ Senegal an kanubaga minnu bɛ kɔfɛ jamanaw kan an da bi se bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn alhamdulillah inshallah an tɛ se ka bɛɛ ta tɔgɔ ma mais bɛɛ bɛ se ka jɛ ka fo ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ aw bɛɛ ni ce aw ni baraji aw yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman adamaden bɛ fo la Morikɛ ni an donna an ka baara kɔnɔ yiri kɛnɛ kosɛbɛ bi ta thème a nafa ka bon kosɛbɛ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen ka émission in partager parce que a nafa ka bon cɛya bana an surtout an cɛlakaw a kuma ka ca a nasibilamaw bɛ yen a yirimugulamaw bɛ yen mais an y'a mɛn k'a dɔ b'i bolo k'o ye wusula de fali cɛya ni ɲamaku bara Morikɛ i da don nin na i ka nin walawala dɔɔni. Alhamdulillah rabbil alamina Sila i danbagara fɛnba dɔ de la adamaden maanifin kɛnɛya de ka wusa ni ko bɛɛ lajɛlen o kɛnɛya kɔnɔna na adamaden fɛn fila bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ maa si kana kulɔnɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnama cɛbakɔrɔ kana kulɔnɛ ka kulusi jala la filanan adamaden si kana kulɔnɛ fɛn filanan min na o ye ɲɛko ye i danbagara kulusi jala mun na bi kulusi jala de bɛ cɛ kɛ cɛ ye kulusi jala de bɛ cɛ ni muso danfara kɛ so kelen kɔnɔ kulusi jala de ye denbaya ye cɛbakɔrɔ n'i ye wari ɲini n'i ye nafolo ɲini n'i ye nafolo sɔrɔ ka masaya sɔrɔ ka dawula sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ni kulusi jala tiɲɛna a man ɲi Sila n'i ye muso ye so kɔnɔ k'a bɛ don o don ɲɛkumu na cɛ kɔnɔ c'est que ko dɔ bɛ yen nɔ n'i t'i fɛ muso ka taa kɛnɛmana na n'i t'i fɛ muso k'i janfa n'i ye kulusi jala matarafa Sila bɛ k'i yɛrɛ an ka fɔlɔ cɛkɔrɔba ninnu y'u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba san 80 i bɛ taa sɔrɔ muso 3 muso 4 b'a bolo i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba san 70 hali bi denw caman bɛ yen mais hali o bɛɛ la cɛkɔrɔba ka kɛnɛ musoninncinin lajɔlen don ka fɔlɔ kan bon mun de b'a kɛ bi i bɛ taa sɔrɔ fɔlɔ dɔnnibaw ani an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw olu y'u ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ o ma kulɛnɛ jiri la olu ka tile y'a sɔrɔ fɛn caman tun tɛ yen bon anw dun ka tile bi diɲɛlatigɛ développé la fɛn caman donna kow la kɛrɛnkɛrɛnnama n'i ye najini ta k'a lajɛ bi i bɛ taa sɔrɔ depuis i bɛ wolo i bɛ najini dun na k'i kɔrɔbaya i bɛ najini dun na bon i bɛ taa jate minɛ o ye problème dɔ ye fɔlɔ o ye kelen filanan mɔgɔ caman bɛ yen banaw bɛ bana la n'o y'i sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a man nɔgɔn bon sisan bi bi in na i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ adamadenya yɛrɛ sigilen don olu kow kan n'i kun ye olu matarafa a ka ca la Ala fɛ fɛn dɔw bɛ yen o t'i sɔrɔ bi bi in na ni jabɛti bɛ mɔgɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ caya ko problème sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ ni koko juguman b'a la a bɛ caya ko problème sɔrɔ bon bi bi in na i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin yɛrɛ san 10 ni damadɔni san 20 ni damadɔni i bɛ taa sɔrɔ a tɛ fonctionner ka ɲɛ kosɛbɛ a tɛ fonctionner bon dɔw yɛrɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ n'olu yɛrɛ sera muso ma k'u kelen dɔrɔn a banna filanan kɔni o y'o bannen a tɛ sɔrɔ filimu banna bon an ka fɔlɔ cɛkɔrɔba ninnu ani an ka fɔlɔ dɔnniba ninnu olu ka ko bɛɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ fɔlɔ ni cɛkɔrɔba kun y'a ka fɛn c'est à dire n'a kun ye daraka dun i b'a jateminɛ ala sisan an ka daraka ni fɔlɔ darakaw tɛ kelen fɔlɔ ni muso kun ye daraka dilan ye i bɛ taa sɔrɔ a kun bɛ tomi dɔɔni k'a la mais sisan mɔni bɛ min dun mun kɔnɔ o ka dɔgɔ dɛ seri bɛ min dun mun kɔnɔ bi o ka dɔgɔ dɛ bon fɔlɔ labɛnw kun bɛ yen nɔ mais sisan ɲɛnamaya teliyara ko dɔn bon cɛya filɛ nin ye ɲɛnamaya sinsinna dɔ dun adamaden b'i yɛrɛ ka santé lajɛ cogoya min na adamaden bɛ boli ka physique kɛ cogoya min na pour que farikolo ka se ka kɛnɛya cɛya fana kan ka ɲɛɲini cɛbakɔrɔ bɛɛ fɛ surtout an bɛ diɲɛ laban tile mun na Sila n bɛ segin a kan surtout an bɛ diɲɛ laban tile mun na ne ye mɔgɔ ye n yala Sila muso 2 b'a tigi bolo nafolo b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo mais cɛya man ɲi
caman bon sisan pour que ale yɛrɛ ka se ka muso nɛgɛ f'ale ka wari de kɛ k'a di ni susu sera i bɛ taa sɔrɔ musoninncinin ka mankan ka ca bon n'a fɔra don o don e ni muso bɛ ɲɔgɔn kan don o don muso tɛ se ka jogo foyi sɔrɔ cɛbakɔrɔ la k'i lagosi n'a ye a tɛ se ka foyi sɔrɔ i la ka fɛn dɔ f'i ma fo n'a sera dilan ma don o don muso de bɛ si da la kule la bon donc n'i ma a ɲɛ ɲɛɲini muso laban bɛ tila k'i janfa a bɛ taa da mɔgɔ wɛrɛ fɛ donc o kama an ka dɔnnibabaw olu ka diɲɛnatigɛ bɛɛ kɛ u ma kulonkɛ cɛya fura la bon i da magara falikɛ taa mun na sila nin ye wusula min ye i b'a dɔn morikɛ ka kuma man ca nin ye wusula mun bɛ adamaden traité k'a ban cɛya fura ji ta bɛ i b'a min cɛya fura mugu bɛ yen nɔ i bɛ sɔrɔ i b'a dɔn ni k'i ka fɛn na k'a pɛ mais cɛya fura dɔ bɛ yen n'i nin wusu kelen cɛ o cɛ sera ka tile 14 sɔrɔ a wusulan kan o bɛ sa a cɛya tɛ sa tuguni o ye kelen ye filanan cɛ mun bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ fanga bɛrɛ t'u la o ka ca kosɛbɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen n'ale sera siɲɛ kelen a filanan kɔni a ma nɔgɔ wa i bɛ taa sɔrɔ hali n'a ko a b'o filanan kɛ fanga tɛ k'a la sila n'i ye nin dɔnni ta n'i y'a dɔnni wusu yanni ɛri yɛrɛ cɛ fɔlɔ cɛya fura yɛrɛ ye fɛn bɛ wuli fɛ fɔlɔ i b'a dɔn parce que cɛya fura ko la bulogu donna la parce que mɔgɔ 100 b'a fɔ maa dɔ caman t'a dɔn dɔw yɛrɛ bɛ cɛya fura dilan ka taa fɛn wɛrɛ ɲagami cɛya fura la o t'a ɲuman ye o caman bɛ taa problème don mɔgɔ ta la nin ta mun filɛ nin nin wusula nin a bɛ baara ni falicɛ cɛya de o falicɛ cɛya ni ɲamaku baara i ka dɔnnibaw ɲininka ko ɲamaku baara k'a bɛ mun nafa dilan cɛya fura la ni cɛya fura dalu dir'i ma 20 i bɛ taa sɔrɔ 19 ɲamaku baara b'a la bon ni wusula in sila kana girin kani shuru ni ka sɔrɔ ni kɔɲɔmuso ma bɛn a la ko sina ko dɔ bɛ yen dɛ ayi ni ye nin ayi nin ti kɔrɔbɔ dɛ a faamuyara k'a fɔ ko n bɛ nin kɔrɔbɔ ou bien an ka nin essayer ayi o tɛ falicɛ cɛya ta yɛrɛ essayer man t'a la a essayer man tɛ i b'a kɛ dɔrɔn o ka sɔrɔ bila ni kɔni ni bɛ nin kɛ kɔni o y'a sɔrɔ kɔɲɔmuso y'a prévient ko su in na n bɛ yen a n'a tɛ su in na n'i k'a kan a sila i bɛ sɔn ka wuli k'i yɛrɛ ɲini dɛ ka wusulaw wusu hali dalen i b'a dɔn ko dɔ bɛ yen falicɛ cɛya de b'a kɛ donc o kama an tɛna détail caman don a la a labɛnnen don an bolo i yɛrɛ b'a dɔn morikɛ kɔni surtout nin ko ninnu na an t'a bila ka sumaya labɛn kɛ b'a kan n'Ala sɔnna ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an tɛ sɛgɛn hali bi faamuyaliko ɲuman bɛɛ lajɛlen ka o sɔrɔ nin kumakan in na wusula min bɛ yen a dilanni bannen bɛ morikɛ bolo pewu tɔ tora dɔrɔn mɔgɔw ka weleli kɛ k'a ta diɲɛ sɔrɔ fɔlɔ ye kɛnɛya ye ni Ala ye kɛnɛya di maa min ma fɛn tɔ bɛɛ bɛ na o de kɔfɛ donc a ye weleli kɛ mɔgɔ bɛ yen k'i mago bɛ nin wusula in na ka dɔ sɔrɔ a la i kɛra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ i n'a fɔ Mali kɔ kan i bɛ morikɛ wele dɔrɔn numéro 1 pe n b'a d'aw ma sisan a bɛ ka tɛmɛ jaw ɲɛfɛ n'u ye kɔ kan aw bɛ négatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kungo i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e kan ka dɔ sɔrɔ wusula in na cogo min na komi waati la kow don n'o tɛ morikɛ tun b'a da don a kun n'a ɲɛ don la k'a walawala mais waati sera ni Ala sɔnna ma morikɛ nin bɛ dan sigi an ka bi émission na ni minnu mago b'a la garisɛgɛ dumantigi bɛ ji feere bada la a ye wuli a k'a ɲini i bɛ dugawu k'an bɛ bi ta an b'a fɔ Allahumma salli ala al-mawsufi bil karami wal judi seli subhana rabbuka rabbul izzati amma yasifuna wa salatu wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin